An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye sira kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye tarata ye bi tarata bɛnnen bɛ nansara san kalo 4 ye avril kalo bi o tile 19 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye sunkalo ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 18 ye jate la san kalo 9 don hijira san 1443 san do dugawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Bakuruba fɔlɔ bi kunnafoniw filɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ Sikaso marabolo la sibiri don o jɛkulu maramafɛtigi kɔni taara bɛn olu ka dɔnya dɔw kan ni ka maa saba bɔnɛ u ni na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga sibiri don ale kan ka taa CNT maaw ɲɛkɔrɔ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Mali finitigilakaw olu kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ pankuru dɔw kɔni olu sɔrɔla o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga maa minnu bɛ n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ juillet kalo tile 11 fo ka taa se 12 ma a n'olu ye suntigɛ kɛ kari don o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ Sikaso marabolo dugu dɔ bɛ n'an b'a fɔ a ma ko Bugulamo a yirala k'a fɔ ko dugu kofɔlɔ yɛrɛ k'a bɛ Mali ni Burukina dancɛ de la sibiri don o kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko cɛ marifatigi dɔw kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛsin olu ka dɔnyaw daga yɔrɔ dɔ ma. Kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko ni cɛ marifatigi ninnu k'u nana moto de la ko dɔnya kelen kɔni ko ale ni maa dɔw kɔni k'u sigilen bɛ a yirala k'a fɔ k'u kɔni nana kuma min kɔni na ka na ale n'a jɛɲɔgɔn kɔni to sigi kɔni na. Kunnafoni y'a yira k'a fɔ k'u kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se k'ale ninkɛnɛ karaba ka tila ka maa fila wɛrɛ k'o ninkɛnɛ karaba ka fara ale kan. Kunnafoni y'a yira ko ni maajugu ninnu k'u ye ni waleya in kɔni kɛ ni ka se k'u kɔtɔrɔma kɔni bɔ ko ni baara in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra nɛgɛ kanɲɛ 10 wagatiw la u ye nin kɛ kuma min na o ye wulikajɔ kɔni ta ni ka mobili dɔ kɔni fɛnɛ ta ni ka sentigɛ kɔni kɛ ni o ye. Kunnafoni y'a yira k'u sera ɲɛfɛla kɔni na k'u ye tasuma kɔni bila o mobili ninnu na k'u kɔni taara ko maa si kɔni ma se k'u taa yɔrɔ kɔni dɔn. An bɛ dugawu de kɛ maa minnu tanyana ni waleya in na yarabi Ala ka badabada nɔgɔya o ka kɔtɔ nɔgɔya k'anw yɛrɛ kɔnɔ. N'an bɔra ye Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɔni kan ka taa CNT maaw ɲɛkɔrɔ alamisa natɔ baara in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ k'a yira k'a fɔ uti kalo tɛmɛlen na san 2021 premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale tɛmɛna CNT maaw ɲɛkɔrɔ ni ka se ka taa sɛbɛnfura kɔni yira u la sɛbɛnfura min b'a yira k'a fɔ a n'a ka gouvernement u kan ka baara minnu kɛ a taara o baaraw kɔni yira waati kɔni kɛra o baaraw la min ye CNT ɲɛmaa ye colonel Maliki Diaw ale kɔni ye wele bila premier ministre ma a ye baara minnu kɔni yira olu la waati tɛmɛlenw na a ka se ka na ɲɛfɔli kɛ o baara ninnu na minnu kɛra ani minnu ma kɛ u ma se ka kɛ cogoya min na ka se ka ɲɛfɔli kɛ olu ye. An bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn daga d'an ka jamana na yarabi Ala k'an bila o sira kan. N'an bɔra ye kari dongo Mali finitigilakaw ka ɲɛmaa ale kɔni ye kɛlɛkɛminɛn dɔw kɔni bisimila an ka sanangurujigi kɛnɛ kan a yirala ko kɛlɛkɛ avion 2 fo ka taa se sɛgɛsɛgɛlikɛminɛn dɔ ma n'a bɛ f'a ma ko radar a yirala k'olu kɔni sɔrɔla wa ko ninnu sɔrɔla Mali ni Irusila ka bolodi ɲɔgɔnma de hukumu kɔnɔna na ni wulikajɔ in senfɛ Mali finitigilakaw ka ɲɛmaa General Division Umar Jara ale ye kuma min fɔ yen o filɛ. An nana ni minɛn ninnu kunbɛn ministère de défense tɔgɔ la nin b'a yira k'a fɔ ko hali bi partenariat mun bɛ an ni Irisiw cɛla a partenariat ka ɲi a bɛ ka nɔ bɔ hali bi donc nin fana b'a yira k'a fɔ ko an ka politique ɲɛmɔgɔ a b'u dusukun na yɛrɛ ka minɛnw di sɔrɔsiw ma pour que sɔrɔsiw ka se k'u ka baara kɛ ka jamana lakana ka jamanadenw n'u ka bololafɛnw lakana jamana kɔnɔ donc ni réception an nana ni minɛnw kunbɛn su in na a bɛɛ b'o cadre la depuis Mali ka indépendance la fo bi bɛɛ b'a dɔn Mali ni Irisiw bɛ ɲɔgɔn bolo donc an ka minɛnw caman ye Irisiw minɛnw ye donc fɛn fɛn bɛ ka fɔ bi bi in na Mali bɛ ka baara kɛ ni Irisi jamana de donc ni minɛn ninnu yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko jamana fila de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ et puis a baara kɛ ɲɔgɔn bɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛya b'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ fɛ k'an dɛmɛ vraiment k'an ka kɛlɛ in ma o de y'a to ni minɛn ninnu nana sinon ni minɛn ninnu sɔrɔli a ma nɔgɔn kuma dɔ la a nafa ka bon kosɛbɛ a nafa ka bon mun na parce que a bɛna dɔ fara an ka fanga kan tuguni hélicoptère mun sanna depuis transition daminɛna dɔw tun nana nin bɛ se ka fɔ nin y'a lo sabanan de ye an ka laɲini tɛ foyi wɛrɛ ye ka jamanadenw lakana ka minɛnw sɔrɔ ka jamanadenw lakana ka mɔgɔw n'u ka bololafɛnw lakana
bɛɛ ni sabati ka se ka na jamana kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Général Division Umaru Jarala a y'a fɔ cogo min na baara in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ jamana in basigi ni lafiya bɛ se ka sɔrɔ cogo min na yarabi Ala k'an bila o sira kan. N'an bɔra yen kari dongo Mali Premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka taa M5 wulikajɔ in senfɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni gɛlɛya y'olu sɔrɔ dɔw ntanyana dɔw yɛrɛ joginna a yirala k'a fɔ ko nin maa kofɔlɔ nin kɔni kuma kɔni kun cayalen bɛ dɛ maa caman tun y'a yira k'a fɔ ko Premier ministre kɔni k'a y'a mabɔ nin maa ninnu na k'a tɛ ka u jate nka yirala k'a fɔ ko Premier ministre ka baara caya kama ko anu kun tɛ ka se ka ɲɔgɔn ye kari dongo a kɔni wulikajɔ kɔni ta ni maa ninnu ye suntigɛw kɛ Premier ministre ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Les victimes du M5 ou ka association peut-être ko lu kumba kono ene we ɲɔgɔn faamu sisan olu ni association dɔ bɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka transition in dɛmɛ n nana dɔrɔn ka kuma dakurunya f'aw ye k'aw hakili sigi M5 tɛ se ka maa si bila kɛrɛfɛ i victime o i jeunesse o i muso o maa si tɛ bila kɛrɛfɛ aw y'a dɔn n bɛ kɛlɛ la don min na n bɛ to k'a fɔ aw tɛgɛ minɛ on est dans la tempête an kana mɔgɔ si to yen a ka bin an ka tɛmɛ a kan o esprit o banna fo bi maa si tɛ bila kɛrɛfɛ maa si tɛ to o bɔ dugu dɔrɔn n'a ye yɛlɛma don jamana kɔnɔ bɛɛ b'i sago sɔrɔ parce que i bɛ se ka baara kɛ k'i yɛrɛ ta a ma se mɔgɔw k'i dɛmɛ o an b'o baara de la président de la transition ale ka hami ye min ye gouvernement de transition jamana ka sumaya sariyaw ka boli jamana la pour que bɛɛ ka se ka baara kɛ k'i yɛrɛ ta k'i kɛ hɔrɔn ye ka maliyɛnw dɛmɛ n'ale ye minnu kɛ se tɛ minnu ye e ka se k'u dɛmɛ o de ye M5 esprit. L'esprit M5 c'est l'esprit de la solidarité. L'esprit M5 c'est l'esprit du soutien aux forces armées de sécurité. L'esprit M5 c'est l'esprit du changement. L'esprit M5 doit premièrement Malikura Machitate comité stratégique de l'enquête Malion Betado Malien ou Malien Nibi Yere Maina Hali Licence M5 Kono M5 Doye. C'est l'esprit M5 où il y a Malikura Nana Madakunya Fawi on ne vous oubliera jamais. Machite ina auko Nimi ina auko Atarene Bahake Anu tape machi hakikato M5 Nyamou Odikama Ama au Koloshi, on va veiller sur vous comme on veille sur tous les gens qui sont sacrifiés pour le Mali. Ni Gelea Nana Auka Ayapo comité stratégique de Morobawi l'imam Diara Alaya que président Ereabla action humanité la solidarité. Donc allez c'est Ginoko parce que oya kabarabi gouvernement akabara for yini ka jamana lakana qui occupé mami jogina mami kera falatoyi mami kera déplacé kasoro ukuntape gouvernement bi ko fi donc on va faire ko ma dapunya fawi nitme talike Mali Premier ministre la Dr Choguel Kokala Mayiga ami do de ga yarabi Ala kanga jamana basigi ni nga kolosuma nan boray Mali cikɛlaw kɔni wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka sebaya kɔni ta kɔriko la ogumu kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔ kɔni bɛ wulikajɔ la kɔri in kɔni a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa jamana kɔ kana ni ka se ka taa feere cogo min na hali n'o y'a sɔrɔ embargo b'an ka jamana kan ko karangasodaw bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen don wulikajɔ kɔni bɛ ka kɛ ka se ka kɔri in kɔni ni ka se ka bɔ n'a bɛɛ ye dɔw bɔra ka ban a yɛrɛ ko kɔri tɔ min bɛ yan nɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan a tɔ ye ka se k'a bɛɛ lajɛlen bɔ Nanko Dambele n'o ye CMDT ɲɛmaaba ye ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. An tun sigilen bɛ ni min ye production min ye an tɛmɛna o kan fo ka yɔrɔ fɛn caman fara a kan o bɛɛ o ma bɔ fɛn wɛrɛ la o ye d'abord an balima cikɛlaw ye u y'u seko kɛ u donna foro kɔnɔ u tun banna ko kɔɔri sɛnɛ ma fɛn gouvernement kura min nana o sigira ka non seulement o tun ye nɔgɔ prix min ɲini nɔgɔ la o dira o ma ka tila ka dɔ fara kɔɔri sɔngɔ kan ka tila o tun ye min fana fɔ ko assise bureau provisoire gouvernement tilara k'o fana waliya o bɛɛ kɛra sababu ye ka cikɛlaw dɛmɛ pour que u ka don ka taa kɔɔri sɛnɛ. A yɛrɛ ɲɛ bɛ kɔɔrimugu tonni na wa nin kɔɔrimugu in nɔrɔma yanni an ka se tuwasan kalo 7 fo kalo 8 na nin bɛɛ kan ka yɛrɛ sɔrɔ kɔgɔjida la bari b'a sɔrɔ nin tilancɛ bɛɛ sannen don kaban nka ni sanni kɛra pour que an ka nafolo sɔrɔ il faut kɔɔri ka cɛ ka se danganda la ka se kɔgɔjida la donc an b'o baaraw de kan san. Ni tun bɛ tali kɛ CMDT ɲɛmaaba la Nanko Dambele a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra yen
cakɛda min sigilen do sen an ka jamana kɔnɔna na n'olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka adamadenw kɔni ka hakɛw ɲini ka d'u ma minnu ye gɛlɛyaw sɔrɔ an ka foroba cakɛyɔrɔ la n'a bɛ fɔ a ma ko médiateur de la république olu kɔni ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ faraɲɔgɔn in kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye n'a ye gɛlɛya sɔrɔ cakɛdaw la binganiya wale tala maa minnu sɛgɛrɛ i bɛ se ka t'i dama kasi o yɔrɔw la a ɲɛma dɔ bɛ tali kɛ Dramani Sogoba la an k'ale lamɛn. médiateur ye cakɛda ye min cɛsirilen don ka wulikajɔ kɛ ayiwa jamanadenw fɛ minnu ye ka hakɛ dola galama na n ka foroba cakɛdaw la ka se ka ayiwa u ka hakɛw ɲini ka d'u ma k'a sɔrɔ n'a ma kɛ ni kiriko ye donc médiateur jɔyɔrɔba ye o de ye jamana in kɔnɔna la c'est ni ko b'i bolo i bɛ se ka wuli ka se an ma yan n'i ka gafew ye n'i ka daluyaw ye ka fɔ ni cakɛda in ye ni dangari ta ka s'i ma o tuma i bi nana sɛbɛnnen ye walima n'i tɛ se sɛbɛnni na yɛrɛ an ka cakɛda mɔgɔw b'i dɛmɛ k'i ka laɲiniw sɛbɛn ka bila donc an b'a ɲɛɲini ka o cakɛdaw sira taama fo ka taa ayiwa i ka hakɛ ɲini k'a d'i ma a sira filanan aw b'o de dɔn kosɛbɛ n'an b'o wele ko espace d'interpellation démocratique EID décembre kalo tile 10 san o san a b'a ye o ye kɛnɛ ye jamanadenw bɛ gouvernement ministre ma ɲininka u ka cakɛda ye degun minnu se u ma u b'o o fɔ k'o da kɛnɛ kan médiateur de b'a kɛnɛ labɛn mais a don usagers yɛrɛ ni ministre de bɛ a ta ɲɔgɔn da o bɛ n'u ka degun da kɛnɛ kan ɲini bɛ kɛ ministre fɛ fana ka na jaabi d'u ma e ka nin dossier in balalen bɛ yen fɛ mun de y'a bala n dɛsɛra ka n ka hakɛ sɔrɔ n ka kiiri tigɛra kiiri diyara n na mais n dɛsɛra ka se ka ayiwa n ka hakɛ sɔrɔ mun de bɛ yen donc ministre bɛ na o b'a fɔ e ka nin dossier in na nin ko in de bɛ yen nin de bɛ yen nka ni ala sɔnna an bɛ nin layiru ta an bɛna nin taamasen in ta k'a dilan donc o ye EID ye donc an lakodɔnlen don n'o de ye kosɛbɛ kosɛbɛ mais EID in fana na a kuma bɛɛ tɛ taa kɛnɛ kan bari dossier dɔw bɛ yen an b'olu bila ko pour suite à donner o ministre bɛ saisi directement n'o kumaw ye donc a ko ɲɛɲini fo ka taa se k'i ka hakɛ sɔrɔ ni i bɛ sariya kɔnɔ. ni tun bɛ tali kɛ Dramani Sogoba la y'a fɔ cogo min na ni hakilina min n'a talen filɛ nin y'o fɛ u ka wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka nin don ba la dɛ binganiya fɛn bɛɛ bɛ ta ka ɲɛsin maaw ma kiiri bunakun kan a tilan bɛɛ lajɛlen ye fantanw de ye damakasi yɔrɔ t'a dɔw bolo dɛ hali n'a yɔrɔ bɛ yen u yɛrɛ t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na yarabi ala ka nin hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen kulu kɛrɛnkɛrɛnlen min sigilen don ka se ka dɛmɛ don kunnafonidilaw ma olu kɔni ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ faraɲɔgɔn in kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'o tun kan ka maa 3 kɔni k'o di haki mɔgɔw ma ka se ka baara kɔni kɛ o maa 3 k'u kɔni y'o maa 3 kɔni bɔ ni k'o bila ka taa a yira ko jamana ɲɛmaaw kɔni ye maa 1 bɔ o maa ninnu na ni kɔni ma kɛ hakilina ye min n'a bɛnna olu ma u kɔni ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ ni ka se k'u ka hakilinaw fɔ a ɲɛmaa dɔ bɛ tali kɛ Mustafa Jawara la an k'ale lamɛn. Ni tɔgɔ ye Mustafa Jawara ne ye collectif de veille pour la défense des médias au Mali ne y'o ɲɛmɔgɔ ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ kunnafonidi kɛ a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko dɔw bɛ sen na i n'a fɔ an ka maa minnu kan ka taa haki la o maa 3 mun sugantira jamana kuntigi ka sugantili sɛbɛn kɔnɔna la a ye maa 2 tɔgɔ bɔ 1 dɔ tɔgɔ ma bɔ a ko ye kunnafonidilaw tɔɔrɔ a ko ye misimisi kɛ kunnafonidilaw la an bɛ ɲɛɲinini ko o ko la n'o ko bɛ cour suprême niveau la bi an bɛ fɛ ka a yira jamana ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ kunnafonidilaw ni information ɲuman ka kan o de kama an ye assemblée générale in kɛ fɔlɔ ka information di bɛɛ ma bɛɛ k'a dɔn a ko bɛ dabolo mun na bi walasa a bɛ fɔ minnu ma ko action obsolète maaw ka b'u yɛrɛ ma k'a fɔ u bɛ kɛlɛ k'u yɛrɛ ye o ka bɔ a la n'a bɛ kɛ ko ye an ka jɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka a yira Mali kiiritigɛso la k'a fɔ kunnafonidilaw u dalen b'u la u jigi b'u kan k'a fɔ kiiritigɛso ye jamanaden bɛɛ de ka hakɛ latimɛli yɔrɔ ye o tuma la an fana y'a yira bi ni assemblée générale d'information in kɔnɔna la k'a fɔ an jigi bɛ an ka kiiritigɛso kan n'o ye cour suprême ye k'a fɔ anw ye laɲinini mun kɛ o laɲinini a bɛ sira sɔrɔ wa an sigalen t'a la fɛnɛ k'a fɔ u bɛna Mali presse jɔyɔrɔ dɔn u ka bonya lasigi u ma u ka laɲinini sira d'u ma ni laɲini sabanan o ye ka jamanakuntigi ka hali bi ka hakilila sɔmi ko n'a y'a sɔrɔ a bilalen bɛ fili la nin dossier in kɔnɔna la ko a ka bɔ fili kɔnɔ ka d'a kan Mali kunnafonidilaw tɛ transition jugu ye Mali kunnafonidilaw tɛ maa minnu ye fangabin kɛ 18 août 2020 Mali kunnafonidilaw tɛ olu kɛlɛbagaw ye Mali kunnafonidilaw ye jamana jɔbagaw de ye
o tuma la an taalan de ye ɲɔgɔn ye o tuma la ni fili min kɛra ni président la transition bɛ se ka fili la tilen cogoya min na ko kunnafonidilaw bɔra bi ka kunnafoni kɛ u ka militants ma walasa président la transition k'a dɔn ko fili in bɛ se ka latilen hali bi ko foyi ma cɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Musafa Jawara la kɛnɛ in ka yen nɔ Mali kunnafonidilaw ka soba ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ Banjugu Dante la ale tun bɛ kɛnɛ in kan a ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Président Assimi an b'a fɛ a k'a dɔn maliyɛn kulu cɛ la jugu t'a la maliyɛn bɛɛ b'a fɛ maliyɛn si tɛ yen min ma ɲini waati dɔ la fanga ka di denmisɛnnin ma denmisɛnnin min sago b'a yɛrɛ la n'a bɛ se ka kɛ sababu ye minnu bɛ jɛdoya ta ka Mali sɛgɛrɛ a ka dabila maliyɛnw y'u a ɲini waati bɛɛ mɔgɔ ka sigi Mali kunna min bɛ se ka tiɲɛ fɔ kɔfɛ jamanaw ɲɛna ka Mali ka tɔɔrɔya n'a ka danbe sigi a ma bɛɛ lajɛlen y'o ɲini donc k'a fɔ bi dɔ bɛ Assimi fɛ dɔ tɛ Assimi fɛ i bɛ se k'a fɔ a nana pouvoir la condition min na o b'i gêner mais a b'a la ka baara min kɛ ou bien danaya min dalen don a kan ko a ni o man kan i ma tiɲɛ fɔ donc jugu t'a la a k'o yɔrɔ faamuya kuma filanan min n'an b'a fɛ k'o fɔ a ɲɛna mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ko fɛn bɛɛ lajɛlen ka kɛ ɲɔgɔn terege de ye fo a ka to dɔ ta la diyagoya la a ka bɔ bras de fer kɔnɔ mankanbaden a ka bɔ o kɔnɔna na a ka kuma ko bɛ se ka dilan cogo min na a ka dilan ten o tɛ siran ye o tɛ fɛn wɛrɛ ye mais ka taa kɛ diyagoya f'a ka kɛ mankan de ye walasa a ka ɲɛnabɔ vraiment an ka bɔ o kɔnɔ nafa t'o la quoi fɛn dɔw bɛ yen an bɛ se k'a gérer diplomatie kɔnɔ kuma kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni mankan ye mais don o don n ka marifa sɔsɔlen don n b'a ci di an k'o bɔ a la sabanan min n'an b'a fɛ k'a fɔ a ye minnu bɛ yen n'u bɛ dumuni baara ta diɲɛ don o don k'u b'a fasa da k'a kule k'a tɔgɔ fɔ k'a majamu u t'a ɲin ye olu bi o yɛrɛ maja min kɛ k'u bɛ président makɔrɔta k'a sankɔrɔta u b'a fɔ ko maliyɛnw ye fila ye maliyɛn ɲuman dɔw bɛ yen maliyɛn kolon dɔw bɛ yen mais c'est pas parce que i bɛ jɔyɔrɔ dɔ la bi k'e ye patriote ye ko minnu tɛ jɔyɔrɔ la k'olu ye fasodenjugu ye ni Assimi y'i tulo don kumaw kɔrɔ o ye kojugu de ye ka taa dɔw wele ninnu ye sa transition soutien ye ninnu ye nin ye ninnu ye nin bɛɛ bi transition soutenir bɛɛ b'a ka accompagner donc a kana dɔw ka kuma ta k'o don a tulo kɔrɔla la k'a kɛ i n'a fɔ maliyɛn jugu bɛ yen maliyɛn ɲuman bɛ yen minnu b'a la k'o tɛgɛrɛ kelen fɔ a ye o ye tɛgɛrɛ fɔ kunun mɔgɔ ye ka tɛmɛ wa sini u b'a fɔ dɔ ye kuma laban min n'an b'a fɔ a ye Assimi a bɛ palais la a k'a to minnu b'a la ka tiɲɛ dogo a la a sigiyɔrɔ la a k'a sen bɔ olu sen na a bɛ palais in kɔnɔ fɛn caman bɛ yen a dogo b'a la dɛ a k'a to ani mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye a k'a to ani mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamuya a ka solution sɔrɔ mɔgɔw ka kow la mais k'a fɔ kɛrɛfɛmɔgɔw mana min fɔ ye o de ye tiɲɛ ye a caman bɛ min fɔ u b'a fɔ n'u ŋɛniya o t'a fɔ ni tiɲɛ ye dɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Mali kunnafonidilaw ka ɲɛmaa la Banjugu Dante kuma in kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa saba min ni kunnafonidilaw farala ɲɔgɔn kan ni k'olu bila ka taa maa kelen min bɔra a la k'a kɛra sariya sɔsɔ hukumu kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati nin ko la n'an bɔra yen Mali kuranko kɔni kuma cayalen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kuran baara min n'a bɛ ka kɛ sirakɔrɔkaw fɛ yen nɔ kuran minɛ minnu nana a kɔni yirala k'a fɔ ko baara in kɔni waati fɛn fɛn fɔra o waati bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛna ka sɔrɔ baara in kɔni a ma se ka ban jumadon ko Mali kuran baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya énergie jumali olu kɔni ye wele bila kunnafonidilaw ma ka se ka taa munumunu salo kɛ kuran cakɛda in na baara in yɛrɛ bɛ cogoya jumɛn na ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye a baara in ɲɛmaa bɛ tali kɛ Usmane Kulubali la an k'ale lamɛn. Ne ye Usmane Kulubali ye ne ye Sirakɔrɔ chef de projet ye donc an bɔra kɛ taama min kɛ bi an ye centrale ye an tilala ka na poste la yan nɔ Sirakɔrɔ bon centrale la a y'a ye an ka stockage n'o ye cuve minnu kan ka na an ka carburant an bɛ carburant mara yɔrɔ minnu na olu baara banna ka ban bon maintenant an donna salle de machine kɔnɔ an ye machine ye machine bɛɛ bilalen bɛ en position mais u mɛ raccordé ɲɔgɔn na c'est à dire que a tɔ ye baara misɛnnin dɔw ye olu bɛ kɛ ka kɛ hali bi bon maintenant n'a bɔra yen ni courant bɔra centrale la a kan ka na Sirakɔrɔ poste la yan nɔ pour que a ka se ka réseau bɛɛ sɔrɔ pour que bɛɛ ka se k'a sɔrɔ donc o baara de bɛ sen na mais baara in mɛ ban ka dan kun mun kan parce que câble minnu kan ka bɔ Sirakɔrɔ ka na yan nɔ câble mɛ se yan nɔ parce que câble ninnu nana embargo kɔfɛ o câble nana jigin Abidjan port la donc minɛn ma bɔ Abidjan port la kabini embargo daminɛna fo ka na se bi ma mais an ka minɛn minnu nana Sénégal olu sera ka yan sɔrɔ donc sisan an ye fɛɛrɛ minnu tigɛ ani entreprise minɛn minnu bɛ Abidjan k'olu lataa Sénégal pour que u ka se ka na don Mali la an ka se ka baara tɔ laban ni Ala sɔnna ma ni Ala ka dɛmɛ ye inchallah a tɛ mɛn donc kalo damadamani kɔnɔna na je pense que groupe fɔlɔ an m'olu ye réseau kan n'Ala sɔnna ma. Ni tun bɛ tali kɛ baara in ɲɛmaaba la Usmane Kulubali yarabi Ala ka kuranko in ka se k'a da ɲɛnamaya kuran bɛ se ka sɔrɔ lafiya kɔnɔna na n'an bɔra yen kari dongo an balima kerecɛnnakaw olu ka pakiseli kɔni baaraw kɔni kɛra baara in hukumu kɔnɔna na u kɔni ye dugawu donba kɛ ka ɲɛsin jamana ma jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔna na a bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na cogoya mun na
min bɛ tari kɛ cardinal Jean Zerbo ale ye kuma min fɔ o filɛ. An ye sun don tile 40 kɔnɔ o bɛ kun cɛ ni papi seli de an b'o kɛ waati min fana na an balima silamɛw ye sun daminɛ n'an ka seli banna olu fana b'u labɛn k'u ka seli kɛ ala k'aw seli kɛ sababu ye ka dɔ fara an ka sigi kan k'an ka sigi ja ka balimaya ja ka siɲɔgɔnya ja papi seli de kɔrɔ de ye o ye ko Yesu Kirista ka Jesu sigi labanna kɛra ni saya ani kunun ye k'a fɔ an ye fana ko adamaden bɛɛ an ka diɲɛlatigɛ a laban tɛ balo ni kaburu ye a bɛ ko ye balo ni saya ani balobanbali ye ani ɛrɛbanbali ye diɲɛ kɔnɔ an bɛna an ka baara bɛɛ kɛ ɲɔgɔn jalaki ni ɲɔgɔn kɔrɔ tigɛ ni ɲɔgɔn kɔrɔ fɔ ye an ka hakilina sɔrɔ ka ɲɔgɔn ɲɛnadi ka ɲɔgɔn bila sira bɛ ɲɔgɔn kan ni min filila an kana wo ci o la an kana sira tigɛ o la an kana an da tigɛ o la an ka kɛ ala kama ka bila sira ɲuman kan Yesu kununen de bɛ o de fɔ an ye ka sɔrɔ ale nana hɛrɛ min sigilen kama o kumana a bɛ o baara kalifa adamadenw na o kumana an bɛ masala deli an bɛ nin seli kɛ waati min na gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ u k'a fɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ dugawu kelen bɛ an b'a mɛn don o don i taara yɔrɔ de b'a mɛn ala ka jamana kɔlɔsi o ka kɛ an ka dugawu ye su ni tile n'o kɛra an bɔkun ye min tiɲɛna tigitigi n'o bɛ fɔ an ye wala k'i balo wala k'i lakandiya o bɛ diya baw anw na kɛ hɛrɛ ani bɛn sigiba ye mali kɔnɔ ni fɛn kelen nɛgɛ bɛ an na o ye hɛrɛ ani bɛn de ye hali bi ala ka hɛrɛ ani bɛn ala ko sigi jamana kɔnɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ baara gɛlɛn b'u bolo ɲɛmɔgɔya ka gɛlɛn an bɛ min ɲini olu ye an b'a deli masa ala ka hakili ɲuman d'u ma i ko a ye hakili ɲuman di masa Sulemani na cogo min na fanga min kalifara u ma u k'a minɛ k'an dɛndɛn dɔɔni dɔɔni o kumana k'an bila hɛrɛ sira kan ala ka papi ani ni sun ka sun banna seli minɛ kɔfɛ u ka kɛ sababu ɲuman ye ka hɛrɛ sigi jamana in kɔnɔ ala k'o nɔgɔya an ye. Ni tun bɛ tali kɛ mali chrétien ka ɲɛmaaba la cardinal Jean Zerbo baara in kun tɛ dɔwɛrɛ ye yarabi ala ka se ka jamana in basigi n'an bɔra ye groupe espace samasa ma olu kɔni wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka dɛmɛ dɔw kɔni ta ka ɲɛsin an ka finitigilaka minnu n'olu ni tora kɛlɛyɔrɔ la olu ka denbaya u ye dɛmɛ dɔw kɔni ta ka di olu ma kɛrɛnkɛrɛnla fini dɔw u bɛ se k'u yɛrɛ sutura cogoya minnu na a kumatigi ye Amidu Sangare an k'ale lamɛn. Ni sunkaloba in kanu kama a mako kama an ka militaire minnu tanyana faso kumabɔyɔrɔ la an y'a ɲini ka se u ka famille ma ka u dɛmɛ ka d'a kan u sala Mali bɛɛ de ye u sala jamana ye u sara an bɛ se k'a fɔ u sara diɲɛ ye ka d'a kan armée ye bɛɛ ta de ye armée bɛ yan ka bɛɛ lakana armée bɛ yan ka bɛɛ sutura n'i y'a ye an sunɔgɔla bi o y'an ka armée ye an b'a ɲini bɛɛ fana fɛ ka fara groupe espace samasa kan mɔgɔ mɔgɔ ni se de bɛ yen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka fara ɲɔgɔn kan an se ye mun ye k'an ka armée dɛmɛ n'a ye u ka se k'u ka baara kɛ hakilisigi la minnu fana tanyana u k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ b'u kɔ o de kama groupe espace samasa an y'a lajɛ ni sunkalo in na ka ministère de la défense sɛgɛrɛ complet 500 ka ta ka musow cɛntanyanenw ani u denbayaw ka ta k'u sɛgɛrɛ pour que u ka se ka hakili sigi u k'a dɔn k'a fɔ an b'an ka armée kɔ an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini. Ni tun bɛ tali kɛ Amidu Sangare la kɛnɛ in kan yen nɔ ministre min ɲɛsinnen bɛ diinɛ ni batoko ma Mamadu Kone ale fana tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Sɔgɔmada in na an bɛ service social des armées ka cours kɔnɔna na an balima dɔ bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Amidu Samasa a miirila an ka sɔrɔdasi mɔgɔ 500 la mun danyana k'u ka famille to yen walasa ka bazin di u ka famille ma k'a yira k'a fɔ jamanadenw hakili bɛ u ka armée la armée min bɛ yen ala tɛmɛnin kɔfɛ ni a ye jamana bɛɛ lajɛlen jigi ye jamanaw fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a ye k'a fɔ a bɛ fariya k'a ɲɛsin jamana wɛrɛ ma a b'a jigi la ka armée de kan armée de ye jamana bɛɛ lajɛlen kɔkolo yiri ye ni ale tigɛra ka bɔ yen i bɛ bɔ ka bɛn donc Amidu Samasa ye min yira anw na sɔgɔmada in na o ye k'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka nin ɲɔgɔn kɛ maliyɛn bɛɛ ka hakili to a ka armée la n'an y'an ka armée dɛmɛ an y'anw yɛrɛ dɛmɛ n'an y'an ka armée kɔ bila an ye karan se an yɛrɛ ma ala k'an ka armée dɛmɛ ala ka jamana dɛmɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Mamadu Kone na a y'a fɔ cogo min na ala k'an ka armée dɛmɛ an ka jamana in a bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na armée ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔ yarabi ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra ye kumaw kɔni cayalen bɛ bi kosɛbɛ gɛlɛya ko kuma bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni da min bɛ tali kɛ Aziz Traoré la ale y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya kuma t'a ɲɛ ye dɛ k'an ka fɛɛrɛ de kɛ a bɛ se ka ban cogoya min na k'o ka fisa n'a kuma ye an ka Aziz Traoré lamɛn. N'a ma ɲɛ k'aw bɛ gɛlɛya kɔnɔ nafa foyi t'a ɲɛfɔli la a dɔnnen don ka ban a bɛ gɛlɛya kɔnɔ a dɔnnen don a bɛ i n'a fɔ n'i binna kɔlɔn kɔnɔ i tɛ jɔ ni kɔlɔn kɔnɔ bi i bɛ jɔ ni bɔcogo de i bɛ miiri bɔcogo de la donc n'u bɛ gɛlɛya fɛn fɛn fɔ u k'a wuli fɛɛrɛ fɔ fɔlɔ misaliya kan'a fɔ dɔrɔn ko jiko gɛlɛya bɛ yen
jiko gɛlɛya bɛ e ka faamuyali la n'i ye sera ka gɛlɛya ɲɛfɔ e ka faamuyali la a bɛ wuli cogo di a fɔ jiko gɛlɛya bɛ nin yɔrɔ in na wa n'an y'a kɛ tan u ka jiko gɛlɛya bɛ nɔgɔya an ka jamana gɛlɛya ɲɛfɔli dabila a tɛ foyi kɛ ka dɔ fara dusukasi kan a b'o n'o dɔrɔn de kɛ misali la u b'a fɔ ko vie chère ko fɛnw sɔngɔ gɛlɛya la fɛnw sɔngɔ tɛ bali ka gɛlɛya don kelen ka a tɛ nɔgɔya fana don kelen a bɛ ɲɛ sigi de donc solution jumɛn b'o la sisan an kana da gɛlɛya ɲɛfɔli ma samiya nata gouvernement ka sɛnɛkɛlaw don da la hali n'a bɛ se a ka fonction publique tɛ sɛnɛkɛlaw la u ka sɛnɛ kɛ u yɛrɛ b'a sɛnɛfɛn san u bolo o ye solution ye walasa dun ka fa ka sabati o la an delila ka kuma fɔ n k'u bɛ maramafɛn san ka di militaires ma a wari tɛ tigɛ u ka sara la mais munna n'u ye engrais di sɛnɛkɛlaw ma a bɛ tila k'o sara gouvernement ka sen don sɛnɛ la o de bɛ se ka dun ka fa sabati n'o tɛ an k'an jigi bɔ a saraka minɛ kan saraka tɛ jamana si développé o la farafinna mɛn kojugu saraka minɛ na a b'an kunna ko n'an banna tubabuw la k'an tɛ taa ɲɛ parce que an mɛnna tubabuw ta minɛli la ɔ tubabuw bɛ saraka minɛ jɔn de bolo ɲininkali gɛlɛn donc gɛlɛya in ɲɛfɔli mɔgɔw k'a nɛmɛ u ka to ka na ni fɛɛrɛw ye parce que jamana taɲɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ la gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na n'a y'o gɛlɛya de wuli o de taɲɛ ni tun bɛ tali kɛ Asisi Tarawele la a y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn da ka d'an ka jamana na Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye an bɛ sunkalo la ni waati in kɔnɔna jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ maa caman ka du kɔnɔna kɔnɔna dumuni kɔni bɛ tobi k'a caya a tɛ se ka dun u bɛ tila k'u cɛ ni ka t'u fili ɲaman kan nin ye tiɲɛniba de ye an ɲininkali kɛ maa dɔw la nin ko in yɛrɛ bɛ cogo di an ka dɔw lamɛn. ne fɛ a ka ca Ala fɛ a tɛ ban a ka ca Ala fɛ a tɛ ban o bɛ kɛ sababu min kama a kana ban o ka fisa a ka ban minnu ka dumuni tɔ bɛ to k'u bɛ taa fili ɲaman na o kɔni o tɛ hakilina ɲuman ye o fana bɛɛ bɛ sɔrɔ sigi cogoyaw la ni mɔgɔ kɔni bɛ sigi duman na n'i ka dumuni tɔ tora i bɛ mɔgɔ kɔni sɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ bi a bɛ se ka min nafa. ni tobilikɛlaw bɛ tobili kɛ an b'a fɔ a y'a kɛ dɔɔni ɲɛ minnu b'an bɔ a kana ɲɛ o kana tiɲɛ an b'o f'u ye denmisɛnninw tɛ su u bɛ dɔɔni tobi k'a d'u ma u b'o dun. alakira ko sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ ko hadamaden i tɛ foyi fa fɛn min ka jugu i ma ka tɛmɛ i kɔnɔ kan a b'o fɔ an ye hadisa jɛlen na n'an taara ka taa dumuni sugu bɛɛ dilan n'o dumuni sugu bɛɛ dilanna an bɛ min dun a la n'an y'o dun k'an fa fo k'o dama tɛmɛ kelen o man ɲi parce que ala ko an kana dan tɛmɛ filanan dumuni min bɛ taa bɔ ɲama na parce que kuma dɔ la an bolo k'a fɔ k'an bɛ o gaspillage min kɛ ko jurumu t'a la k'a sɔrɔ ala ye bali kɛ o yɛrɛ de la i ɲumankɛtɔ i bɛna taa jurumu yɛrɛ de sɔrɔ min b'i ka denbaya bɔ o kɛ i k'o dun an ka tuma dɔ la i b'a sɔrɔ dumuni bɛ caya don dɔ la i yɛrɛ ɲinɛ ma n'o kɛra i sigiɲɔgɔn fantan minnu bɛ i balima minnu bɛ a d'olu ma nka n'i y'a dumuni o dumuni bɛ yen ni e taara ka t'o ta k'o bila ɲama na a dumuni kelen o dumuni kelen i bɛ jurumu de sɔrɔ a la donc ala b'o de fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ an kana dansago ye jumɛn ye ka taa dumuni kɛ ɲama na ka sɔrɔ fantan dɔ bɛ yen dɛsɛbaatɔ dɔ bɛ yen yatimɛ dɔ bɛ yen hayi mɔni hayi kangaliba suguruma o sɔrɔli ka gɛlɛ o ma donc ka wele da maliyɛn bɛɛ lajɛlen pour an k'an yɛrɛ ressaisi k'a dɔn k'a fɔ nin dansago min bɛ an fɛ bi a bɛ an fɛ bi en réalité a bɛ an fɛ bi donc an k'an kɔlɔsi a la an k'an janto a la ala tɛ dansagolaw fɛ ala ye bali kɛ o la ala tɛ dansagola fɛ ala tɛ tiɲɛlikɛla fɛ yarabi ala kana an kɛ dansagokɛla ye ala kana an kɛ tiɲɛlikɛla ye yarabi ala ko duwawu minɛ ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la o y'a fɔ cogo min na dumuni kɔni i bɛ se ka min ban dun na i b'o dilan wali kelen n'i y'a dilan n'a ma se ka ban i kɛrɛfɛ maa dɔ la se tɛ maa min ye i ka se ka taa d'o ma o ka fisa i ka taa fili ɲaman kan a ka kɛ tiɲɛni ye yarabi ala ka ni faamuyali sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye siniwa minnu nalen don an ka jamana kɔnɔ n'olu tun bɛ baara la hôpital Jumali la a yirala k'a fɔ ni dɔw ka waati kɔni dafara dɔw bɛna ka na se ka na olu falen maa minnu tun bɛ yen nɔ olu ka waati kɔni dafara maa kuraw kɔni nana ka se ka na olu falen a yirala k'a fɔ ko nin y'a ta ko 28 de ye min bɛ tali kɛ hôpital Jumali ɲɛmaa ka fara kɛnɛya minisiri kan olu b'u ka seereya di nin ko in na an k'u lamɛn. an bɛ chinois fo u bɛ k'an dɛmɛ kosɛbɛ équipe min bɛna taa a fɔlɔ u bɛnna ni wagati gɛlɛnw ye wagati gɛlɛn jamana kɔnɔ gɛlɛya bɛ lakana ta fanfɛla la o tɛmɛnen kɔ a bɛnna ni covid fana bana ye o bɛnna ta u tora an kɔrɔ an jɛra ka baara in kɛ fo ka taa se u ka tagali ma wagati don kelen u ma ban ka baara kɛ ko kow ka gɛlɛn u y'an dɛmɛ kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔ u ka baara fana kɔnɔna na u ye minɛnw d'an ma covid kɔnɔna na donc an nimisi wasalen yɛrɛ de don u ka baara kɛ ɲɔgɔnya la minnu nana kɔsani na olu fana bɛna baara kɛ i n'a fɔ tɔ ninnu cogoya dɔgɔtɔrɔ mɔgɔ 22 de don fɔlɔ ta kun ye mɔgɔ 23 ye. a mɛna depuis indépendance tile la donc chinois u bɛ mɔgɔ de bila ka na u bɛ dɔgɔtɔrɔw de bila ka na Mali la u bɛna an ka dɔgɔtɔrɔw dɛmɛ baara la ka maliyɛnw furakɛ kura minnu filɛ ka na n'o ye 28 ye u bisimila Mali kɔnɔ u bɔr'u ka so u b'u ka so u bɛ ka fɛn caman kɛ Mali ye k'anw dɛmɛ maliyɛnw furakɛ la donc ne nisɔndiyalen de don bi.
ni tun bɛ tali kɛ hôpital ɲumal ɲɛma ka fara kɛnɛya ministri kan u y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka ni hakilinaw sabati ni maa minnu nana an ka jamana kɔnɔ ala k'u kɛ ka baara ɲuman kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔ kɛnɛya bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na n'an bɔra ye bi an dusuma kasilen bɛ bi kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sababuya kɛ an kɔrɔkɛ n'o bɛ tali kɛ Boubacar Birima Kulubali Musabugu maire délégué kun don a yirala k'a fɔ ale kɔni sun tigɛra juma dongo a kɔni ye seliw kɔni kɛ ni ka nafila seli bɛɛ lajɛlen baaraw kɔni kɛ ka ban sufɛ bana balilen dɔ kɔni cunna la o kɛra sata de ni min kɔni kɛra an dusuma kasilen bɛ bi kosɛbɛ kosɛbɛ kɛnɛ in kan yen nɔ yan'an bɛ taa janaja la min bɛ tali kɛ Sulemani Danbele ale tun bɛ kɛnɛ in kan ale ye min fɔ dakuruɲɛ fila an k'ale lamɛn. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Anw ye Ala ta ye wa anw bɛ segin Ala ma. Maa o maa bi yan anw nana mairie su dɔ de kama an su dɔlabaw pɛrɛlen don Ala fɛ kaban Ala y'o de fɔ ko ne bɛ fɛn o fɛn na ni saya in ko tɛ wa a bɛɛ b'a nɛnɛ ni kelen dɔrɔn de bɛ min tɛ saya in nɛnɛ o ye jɔnni ye ale yɛrɛ Ala ka laban kɛ alijinɛ Ala ka hinɛ mairie la Ala ka yafa mairie ma o ne taara kaburu dɔ la su dɔ doli la i bɛ foli bila su ye ɔ anw ye aw don i n'a fɔ aw tun ye dɔw don an n'a mɛn dɔw don ka fara aw kan wa dɔw bɛna an yɛrɛw don ka na fara aw kan bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan lahara mobile place lahara sadda tandri kaburu don wari ko diɲɛ ɲama don o t'anw dunuya an ko fɔ an ka village jɔ fa kama ko ne bɛ nin kɔnɔ fa m'an ja ko n'an bɛ taa jamakungo la an ka dakabana finiw don wiyo o joli dakabana finiw na n'a bɛ mairie bolo taa dalen lajɛ mobili kɔnɔ joli b'a kan na perikali o de kɛlen filɛ k'a lamunumunu k'a melenge k'a da mobili ye mairie ka siyɔrɔ ye etaji joli filɛ ka don yan bilen o banna mobili in tɔgɔ ye ko janajaw doniba sayaratul janaza ou bien sayaratul hamlal mauta ko ɲɛnama ti don a kɔnɔ ka taa dɛ dugutaala minnu bɛ taa n'u ɲɛnama don u ti don nin kɔnɔ ko suw bɛ taa dugu min na olu de bɛ don nin kɔnɔ laharakudu. Ni tun bɛ tali kɛ Sulemani Danbele la kɛnɛ in kan yen nɔ kɛnɛ in kan misi kɔni fanga bonyana kosɛbɛ maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ maire ye maa ɲɛnamaba ye an yɛrɛ b'o caman de seerew kalama nka Ala mana min kɛ o de kɛra janajaw baara bannen kɔfɛ an ɲininkali kɛ maa dɔw la an k'olu ka hakilinaw lamɛn. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A talen filɛ nin ye a ka diɲɛ so laban de la jama min nana a bila yan sisan ni jamatigiya don a tɛ taga o ni kabilabatigiya don a tɛ taga o ni dentigiya don a tɛ taga o ni ɲumankɛ don a ye ɲuman caman kɛ a tɛ taga mɛ Ala mago sera a ma de Ala mago mana se mɔgɔ o mɔgɔ ma o bɛ taa n'i y'a kɛ k'a ɲa o tuma na i mana da sisan bɛɛ bɛ taa k'a to yen wahidan faridan talida i tɔgɔ bɛɛ bɛ yɛlɛma miniti kelen fɛn min kama o de kɛra bi bɛɛ bɛna se k'i kɔ don sisan mɔgɔ si tɛ min b'i sigi yan ko a b'a fɔ k'a ye taa ko ne tɛ taa ka bɔ yan den tɛ to yan teri tɛ to yan sinji tɛ to yan nafolo tɛ to yan baarakɛɲɔgɔn tɛ to yan an bɛɛ bɛ se k'an kɔ bugɔ a bɛ jɔn bolo yan nɔ Allah subhanahu wa ta'ala o ka kira de ko n'i y'a kɛ k'a ɲa ni jama y'a kɔ don dɔrɔn ko arijinɛ n'a kɔforo don n'i y'a kɛ k'a juguya i ma sɔn Ala ye fɛnɛ o tuma ni jama y'a kɔ don o kelen don jahanama dingɛ don Ala k'an kisi jahanama ma ya rabbal alamin Ala ka kaburu nɔrɔ Ala k'a fara magoto jɔn kan silamɛw y'an de bɛ ɲɛ sigi dɔrɔn sinon a tɔ bɛ fu ye. Ne de tun ye Boubacar Birima Kulubali terikɛ ye a ka ca ni san 35 ye depuis denw ma wolo ani de bɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ ɲɛnama don mɔgɔ ladiri don mɔgɔ tilennen don mɔgɔ barikama don barikaden ni duwawu den don ne yɛrɛ ka silamɛya kɛ silamɛya ka silamɛya tɔpɔtɔ ka seli farida 5 tɔpɔtɔ Boubacar Birima sababu Ala ka dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kitima Ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen bɛ taa jɛmi Ala k'an bɛɛ lajɛlen ta nɔgɔya. Tuma dɔ i ma nin Boubacar in ye a kɛlen de labɛn kulokibu jɛman ka taa don sogoɲɔgɔn mairie kɔnɔ ka don bɛɛ ka bureau kɔnɔ ka taa fɛn ko ni a ka kuloki jɛ ye n'a dusukun jɛlen ni a ŋaniya jɛlen ye sɔfɛ u y'an wele k'a fɔ an ye k'a fatura est-ce que maa ɲɛnama sara communiste la bi maa nɔgɔ sara communiste la bi silamɛ sara communiste la bi laïcité sara communiste la bi maire ni a ka cɛ 45 o ko k'a fɔ ko an yafara ma yarabi Ala ka yafa ma. An kɔni bɛ dugawu kɛ an ka maire ɲuman ɲɛ dɛ a ye min kɛ anw ye mairie la an t'a sara sɔrɔ an kɔni b'a fɔ Ala ka hinɛ a la Ala ka dayɔrɔ sumaya Ala ka yen fisaya man di yan ye cɛ nin tun ka ɲi dɛ an kɔni an tɛ se ka foyi fɔ Ala ka hinɛ na.
ala ka hinɛ na kai ala ka yafa ma ala ka da yɔrɔ suma a ye sama yayi BBC kai ko abakala ka bada dal nɔgɔya ye o de kun no ka maraji wari aba tla mo ni ɲɔgɔn cɛ heure supplémentaire aba tla ben mo bi na be wari sara tabali ka ngom jël mel dor play ko aba be di mo ma fitina wo blagu ata se ka fe ko ala ka sa ka ma lafiya wallahi ne be baraka ka bido kono de min nyaay bara ñu nga damne aka digu masema matinda wala min fodro mba fa ala ka hinala ala ka ya fakama ala ka fara islam su bela jelenka kare nya kan ta do gono o amba ala deli meri ala ka hina ala ka ya fakaya ala ka ni machenya ala ka jigero nya akulla shimina ya rabbi ala ka da komawa akulla shimina ala moduna akomola ame dugo de ke ala ka fara kira ka jama'a ala ka nya da kira ka kira nya da dande meri la meri ku yeshina me horo kundo dana ma kundo la dirido folisire kundo manyuma kundo ame meri foka barkada kuma tanda bi amba fo lamina ya rabbi ala ka kaburu noro ala ka yemu sama yayi ala ka saka ma lafiya ala ka saka ma lafiya ala ka bada dali ala ka nogana al shirme shubira jeli ala ka nyaka anda do kono nitme talike mado ka shiria la janajan keneka ame do de ke ya rabbi ala ka hinala ka daro nema ka fara islam fure bela jelenka ka koto nogon yere ka nga don kono nambura meta jamana ko kana na damlim mebulu karamo am taka cari jamana ka kanye ni cari jamana kuntigi koro Idrisi Debi ale ka fatuli sankelen ko be dafa shini araba avril kalo kile mugan ni wati na ko jamana den do bora ka yira ko akilna jigi do ka yira faso den to la ka fo ko Idrisi Debi ka kumba ka kele daga kono nala ma jugu do kera ali sababu ye nambura am taka libi jamana ka tungona ke ma woro nyogon bonana onina ko ji sanfe ma mugan kono to nyogon olufana tununa akara sababu ye ku ma biduru ni sabara nyogon me bato in kono la wale yan yere kera sibidido avril kalo kile woro ni wati na ko nyinu numbe sina nambore am taka Francis jamana kan Francis jamana nyama ya kalata ka to ekile damadoni kun flana wi to ko ekile damadoni Marie Le Pen kale to be ka cinye barisa ka to be yuruko ko dola farajala jamana tomba uga seka sekali dolo ya jira ka foko Marie Le Pen ko atogo yera na folo ko nyaga min ko dola ni wati na ko seka sekali be sina anola nambore am taka kun ko jamana kan karido avril kalo kile wolon vla ma jugu do bina RDC Congo finitigela ka ma saba nyogon bonana onina ma duru nyogon fena olu fena bonana onina jamana de civil gasauna ni wati na ko de nyogon yo besina ka ta kanyesi RDC Congo jamana mani wati na akara mo wasiriki ni dansi ga ngabe ko akuna fulula damle ya fo togom na yarabbi ala ga baski nati malni je jamana bela jilin konnana